dinama sanu kere o ka fala tan sa ay Qur'an ay chama dinama même mo go be mina min ke kadi bi mi se ko fo nyana wala parce que fin do be afoma di tiere la ni o takana kibino o woluma bo ta fam quoi ay sanu kere o ka fala tan sa dinama sanu kere o ka fala tan sa akoro ide o ya arab kandi abe suratul ala kono sura mi wele ko sabisma rabbikal a'la ni mo refa fe ni ko hagil janna bi wala ko hasan ke do ga sebe kibi digal mais ma solo nam kere yo chama bode mais fuy ala wala adalla ka ta fay e walde ngwan be ni ko lu fani abe daba jimi de la aw te nasimina na shi segredi mara ka entate de nyere mo ke pe ko Bukar Samba aya baraka ka dia mba dimanche na ke ni yake billahi tallahi ibn adoko atle mi nege ya fama sanu kiro ka falatan sa ni bi fe hakili ka ja waso tere aka suluma ni manata je yoro wallahi ne be mapusa yere men ngale na Qur'an na ni nana kibini ka don baya yira na ne ba yire la ki ta fuido sanu ta do fana ko sanu kiro ka falatan sa de bake dongo do ala bi la don ya Qur'an do la ala yere de ko to Qur'an ko Muhammad amini kala iti nyine ble Allahu akbar amini kala iti nyine ble akoro yere de wi sanu kiro ka falatan sa Muhammad mini kala iti nyine ble kala iti nyine ble wala nebe fe kan kala dorante lang kala mo do be métier la ko ca samu ga sambi sabai fo ma nyene bo nina ngo hal do ti iba we shuderu bolo barala hal ni patron nyina ka to so domina wisigi chaise de ga fendi sagadla ko be hakili ka barade am go kon nafra ko hakil jannashi ingili mo yira flamin yira flamin e wona go dugale de lala sita amagla sita Allah nam wala angu ay ko fam dugale te bi ko ide wati be ko bi développer kata ka kura wera de boala ya famo wati be ko bi développer kata ka kura wera de wala dugale fleli kala de karamo ko do flani Côte d'Ivoire Abidjan al nyine tarafi na ba abaka so yesi ma fi ngodo be flel do abi se ka dugale ta ka flesi da aba fako sangare aw mo duru be iga so ngona fi ma be dollar ni me dollar dugale de ba bolo abake ya den ya fam ba wele ka aba dugale keta aba don di o folo mo ko make baki ne rebisi bi jike fle kono sisa shuya tere billahi tallahi be ka watu ci ka tigi to do ala iba wele mais dunsani jumɛn b'a ye dunsani ma deli ka jinaya kɛ fɔlɔ mɔgɔw tun b'a kɛ ji la o y'a sɔrɔ dugalen ko ninnu mana ji bi sigi file kɔnɔ k'a ɲɛ i b'i ja ye a la i b'i ja ye o min na a tigi ja bɛ se ka bɔ o la dugalen ma daminɛ bi dugalen baara ninnu ma daminɛ bi o la n'i bɛ fɛ i hakili ka ja tɛk i bɛ dugalen ɲini n'i ye dugalen ɲini i bɛ di nɔnɔ ɲini ka nɔnɔ kɛnɛ ɲini k'a dɔɔnin kɛ daba la i b'o de dɔɔnin kɛ daba la i bɛ nɔnɔ kɛnɛ dɔɔnin kɛ daba la nɔnɔ kɛnɛ nin di i b'a dɔɔnin kɛ daba la k'a lamaga sanu kero ka fala tan sa i b'a sɛbɛn n'a ye siɲɛ 70 dugalen kan i y'a faamu bolo a bɛ se ka don bolo tɛ kɛ k'a ko bolo tɛ kɛ k'a ko i b'a ye an ka minɛ de kunna ka ji suru a kan ka jigin i y'a faamu i b'a ye an ka minɛ kunna ka ji suru a kan jigin sisan e tɛna yɔrɔ u bɛ wala ko tan o de y'ale tana ye hakili bi ɲami salamtula jeliba bismillah an baara la inshallah y'a faamu voilà bismillah y'a mɛn i bɛ fɛ sanu kiriw kan i bɛ fɛ a k'i hakili ja a ta dɛ a tule don ni y'a d'a ma dɔrɔn sigana t'a la ni mɔgɔ t'i ta la i ta bila i kun mais n bɛ fɛ a tule i ka video in b'an kunna o ne m'a fɔ i k'a bila i kunna ne ko i k'a kɛ de i bɛ t'i yɛrɛ fɛ ko ne ka video b'i kunna nafa jumɛn b'o la a kɛ n ko cogo di mɔrɔw b'a fɔ ko sanu kiriw kan k'a bɛ maa hakili ja a bɛ k'a si kɛ ka daba ji min a tɛ foyi kɛ bilahi foyi n bɛna sigiri d'a ma a y'a labɛn dugalen ɲini dugalen kelen i ka daba i bɛ daba n'i ye daba min sigi k'i bɛn'o kɛ ka sɛbɛn i bɛ nɔnɔ dɔɔni k'o la ka di nɔnɔ dɔɔni k'a la k'a lamaga ka sanu kiriw ka fala tan sa sɛbɛn a kan siɲɛ 70 mais kana ko n'i bolo ye ta parce que ne y'a ko n'i bolo ye ta
i bolo bɛna taa ni ka segin a bɛ hakili ɲagami ko bi k'a kɔrɔ de fɛ i b'a y'an ka minɛ kunna ka ji de k'a ka ji b'a jigi n'i ma ɲɛ k'i bolo kɔni magara la i jija k'a bɛɛ k'o ka jigi ta a filɛ ala ka n'i ci k'i bolo segin n'a ye dɛ n'i bolo segin ko banna a banna mais i b'a sɔrɔ sisan u bɛ to wala sɛbɛn fo bɛ tila ka tereke ta k'a bɛɛ ka bɔ a la e mago bɛɛ fɛn min dakɛ ni nɔfɛ ka taa e bɛ k'o bɛɛ ɲagami hali turabutigiw fɛ yen n'u y'a ɲagami ta o y'a bannen ala k'an bɛ sɔn n tɛ nin yɔrɔnin fana fɔ turabudala dɔw ye dɔw bɛ k'u yɛrɛ danga k'u yɛrɛ fakun n'i ye turabu da mini digi n'a y'a sɔrɔ buguri don buguridala a lamɛn o don ko somakɛ dɔ ye n wele ka fɔ bamakɔ yan a ko yatula a ko bilayi ye bolitigi ye nanzɔni ye ka kilisi la bilahi talahi a ko ta ko ale ye bolitigi de ale ye soma de mais n ye dalilu min di ale sɔnna ye mini parce que dɔw bɛ taa buguri ta o yɔrɔ o ye bamakɔ ka gosila sɔrɔlen olu fɛ ko ni buguri yɛrɛ yɛrɛkɛla ka min fɔ ko a b'a da buguri yɛrɛ de tubabu b'u ta da papier la buguri tɛ yen mais i bɛ min dɔn dɛ u b'o ba kelen dɔn dɔw b'u ta kɛ tableau la e buguritigi ala ka n'i ci i ka tila i ka turabu buguri jɔsi la dɛ ne tɛ o ye fakun ye ayi masa solo n'i y'o kɛ i fakunna n'i ye kodɔnba ye n'i tilala turabu dali la dɔrɔn t'i tɛgɛ kucu k'a ko bilayi n'i ye turabu buguri jɔsi yɛrɛ la i mago sala o to nafa dɔ b'a fɔ a tila ye anw ta bɛ da papier de la i ɲɛ tɛ ne sigilen la ka ne ɲɛsin lumière ma n'i bɛ turabu da i b'i ɲɛsin lumière ma i ja bɛ taa i kɔfɛ e ka taa turabudala ba kelen yɔrɔ la n'u ɲɛsin tɛ fenêtre ma u ɲɛsin bɛ d'a ma a kodɔnbaw an ka bagan ninnu de b'a fɔ an bɛ kalan na karisa bolo dɛ u t'u sigi suma na k'u ja biri ka turabu da o kan turabuden dɔw bɛ yen n'o dar'i ja kan i b'o sa kɛ bana na i tɛ foyi sɔrɔ mais an naloma ninnu a b'a la karisa ye nin turabuden fɔ nin ye fayida ye aw bɛ k'a yɛrɛ siri tile kɛ k'a bɛ ka fayida kɛ ne bɛ k'o de fɔ a ye a filɛ don ne t'a janfa n bɛ dalilu d'a ma jeliba a nana sɔrɔ an bolo degun bɛ ayiwa a tɛ se ka dabila cogo la kangari de bɛ daw ye i bɛ sɔrɔ ko wɛrɛ de don i y'a faamu wala o ye min ye sanu kɛra ka fala tan sa an ma bɔ a kɔnɔ fɔlɔ an bɛ mɔgɔw hakili jigin a y'a yɔrɔ ninnu aresiri ne tana ye min ye nkalontigɛ b'a di a bɛna min nkalon min tigɛ ne fana b'o kɔrɔ dɔn a filɛ ne ka forfait banna ka bɛn a yɔrɔ ma n'i ka forfait banna n ka YouTube filɛ nin ye n ka Facebook filɛ nin ye i bɛ taa ka taa télécharger mais n'i nana ne ɲininka ko n ka segin a bɛɛ kan n'i seginna nin bɛɛ kan kumana ci wɛrɛ tɛ na wa vendredi su ne bɛ n sigi k'aw de kalan mais n'a fɔra ko ne ka segin o bɛɛ kan o ma nɔgɔ dɛ ni mɔgɔ min ka den hakili ma di Mijigonatu walima minnu ko foyi tɛ tiɲɛ n ka d'aw ma wahabiya yɛrɛ minnu dan da olu b'a kɛ wahabiya olu b'a kɛ dɛ o kelen olu b'a kɛ minnu ye tubabu kalanni kɛ dɛ k'u min yɛrɛ fɛn olu de b'a fɔ ko non ko c'est pas vrai yɛrɛ tɛ vrai yɛrɛ to yen wahabiya olu kelen olu bɛ n ka fayida in ta dɛ olu suguba kɔnɔ olu bɛ ne lamɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan wahabiyaw parce que u tɛ se ka fiɲɛ bɔ i la n'u m'i lamɛn u b'i ka video bɛɛ lamɛn k'a ban fɔlɔ o la yɔrɔnin min b'u intéressé u sɔrɔ k'o yɔrɔnin tigɛ ka kuma o kan ka cɛ wahabiyakɛ taa nin da koyi e b'a ka cɛkɔrɔba ninnu e tɛ la wahabiya cɛkɔrɔba ninnu lajɛ n t'u tɔgɔ fɔ mais bilahi talahi wahabiya cɛkɔrɔba fɛn o fɛn bɛ Mali la yan ko min bɛ san 50 sanfɛ a bɛɛ ye dɔnnibaa hakika ye u si tɛ maa nɛnina ye parce que munna u kalanna kodɔnbaw de bolo kodɔnbaw de ye nin baara ninnu kɛ olu la nka tiyo sira fɛ u ye kodɔnba ninnu den kɛrɛfɛ mais o tɛ se ka baara in bɔ olu la bilen o nka piyapiyani ninnu lajɛ u bɛ arabukan de fɔ u tɛ foyi dɔn t'a dɔn arabukan fɔ hali n'i taara arabu fɛ i b'a mɛn hali n'i ma kalan kɛ ne t'aw nɛgɛ dɛ a ye nin ta sanu kere u ka fala tan ni sa i bɛ di ani nɔnɔ kɛnɛ ɲini k'a mélanger i ka daba la n'i ye dugalen sɔrɔ o de ka ɲi mais n'i ma dugalen sɔrɔ salamul fatiha sɛbɛn wala na mais n'i ma ɲɛ k'i b'a ko ka na i bolo tereke a la i b'a jɔsi ka jigin voilà o de n bɛ k'o yɔrɔ de f'i ye i y'a faamu nin ye hakilijala jeliba nana yɔrɔ jeliw filɛ nin ye olu tɛ goma mɛn dɛ jeliba kama an bɛna garisɛgɛ fɔnina dɔ di olu bɛ taa n'o ye ale nana bɛn baara ma n y'a f'i ye jeli kankara dɔ ye n wele bi ko n ka hudu masa Solomana ka kɔnɔni ko n k'o di o ye n da sera yɔrɔ dɔ ma jeliw bɛ to ka ɲɔgɔn kan minɛ ne o to k'o kɛ ɲɔgɔn na a filanan
i bɛ taa maa ba kelen sɔrɔ yɔrɔ la a bɛɛ ka bɔ i ye a bɛɛ ka jan ye nka n'i donna masa Solomana a bɛ dɔ k'i donna n'i yɛrɛ bɔra a bɛ dɔ k'i bɔra mais mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ ko kunna u t'a ju la o de la ne bɛ k'a fɔ a ye yan'a ka taa toro fɛn kan a ye fɛn ɲɛɲini a donna da min fɛ a b'a fɔ ko tubabu b'an ɲɛ bilahi ko ɲɛɲini dɔrɔn de ye tubabu bila an ɲɛ mais tubabu ta n'an ta ye différence min b'anw cɛ n'u ye ko o ko ɲɛɲini n'u m'a ɲɛ sɔrɔ u y'a ɲɛɲini ka da yɔrɔ min na u b'o sɛbɛn k'o bila u den bɛna ɲɛɲini ka k'a ye i y'a faamu u b'a den bɛna ɲɛɲini ka taga ye ka dɔ fara a kan o la o ko ɲɛ sɔrɔlen don dɔrɔn dɔw bɛna fɔ k'o tɛ dalilu ni dalilu ko tɛ o e ni ala cɛ n'i kira ka sabaw kunu bi k'i b'i to yan ka mɔgɔ ye faransi u b'a fɔ ko i kafiriyara o k'o bɛ kɛ cogo di an ka fɔlɔ mɔgɔ n'i ye nin ko ninnu kɛ dɔrɔn wa o nin ka teli ni tubabu kuma na ni telefɔni bilahi Mali waa bɛɛ tun b'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ yira dɔrɔn yɔrɔ an ka dɔnnibaa dɔ tuba cɛ dɔ tun bɛ tuba dɔnnibaaba kun don ni balondi bɛ banaba a bɛ kogo gosi bɛɛ bɛ balo ye mais o kuma o bɛɛ filɛ jinɛ mɔriw ni kirikalakiriw ye mais ni tubabu ye télé bitɔn pigi dɔrɔn bɛɛ b'a ye nka olu ta tubabu ni ala bɛ baara kɛ an ka dɔnnibaa olu ni ala tɛ baara kɛ i ma da ko la o ni denmisɛnnin jinɛyakɛbali b'i bolo na ne b'a sɛbɛn k'a d'i ma i bɛ mago bɛ mɔgɔ min na fo japaka fo Hindu fɛ yen a b'a ye bi ngo nga sharti dɔrɔn denmisɛnnin min a balikuyara mais a ma deli ka jinɛya kɛ n'a ye fini bira a kun da la a mago bɛ mɔgɔ min na a b'a ye mais tubabu sera ka telefɔni dilan mais anw de ma se k'an ta ninnu développer fɔlɔ parce que hasidiya yɛrɛ fɛ an tɛ fɛ k'o développer farafin ta o ye dɛ an b'ala deli ala k'an bɛ sɔrɔ n'i bɛ fɛ n'i sera jamana i k'i dahirimɛ sɔrɔ walima n'i bɛ fɛ i sera jamana a ka dɔn k'i donna jama k'a dɔn k'i bɔra n b'a d'i ma kilisi la k'a d'i ma yiri la n ye kilisi in di ka kɔrɔ mais n bɛ segin a kan a ka di musow ye dɛ pour ta faransi muso ninnu hakililayi i ka tile bɔra n k'aw tɛ ɲinɛ o kɔ garandamuya in kɔ inshallah ala k'an bɛ sɔrɔ a ye dɔgɔkɛ n mamuso ye dɛ ni ne kɔni donna kilisi kɔnɔ dɔrɔn n mamuso a kana ɲinɛ a kɔ dɛ ala ka hinɛ na n tɛ ayi kana siga n fa bɛ balo la n ba bɛ balo la mɔgɔ tɛ se k'a k'i ye dugawuden k'i fa ni ba to ye mais n mamuso kɔni ne n'o kun ka di wa a ka dalilu bɛ n bolo i b'a fɔ to bisimila tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolo bɔra fɛn ɲuman bɔra an kuntigi Muhamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra i yɛrɛ kanu ye kanu kun fɔlɔ jɔ ne yɛrɛ ayatulayi bɔra fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko ala ne ko akira k'a fɔ ko ne b'a fɔ ko karisa bɔra dumayakɛ ne t'a fɔ i bɔra dɛ ne yɛrɛ de bɔra fɛn ɲuman bɔra an ka segin a kan y'a faamu to bisimilahi wallahi n'a kɛ kɔrɔbɔ ko ye n'i bɛ taa den wuli yɔrɔ la bilahi nin kɛ chaise min tɛ chaise tɔw la i ka t'i sigi yen mɔgɔ b'a fɔ k'o sigiyɔrɔ in de ka ɲi i nimi cogo dɔ i bɛ taa kɛ mɔgɔ ka balaw fɛ b'a ye parce que i bɛna mɔgɔ ka fɛn yɛlɛma jama bɛ t'i sɔrɔ o yɔrɔ in na ye a tila ye ka nin min f'i ye ne de ko mamuso ma don dɔ la a ko mayamagaya kɛ quoi ne ko a ma ko o mayamaga ninnu kɔni parce que o y'a sɔrɔ an bɛ to ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ ka waazuli lamɛn n ko mayamaga ninnu bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ n ko a bɛ taa furakɛ mɔgɔ cɛw kɔnɔ a ko ne ma ko n'i ye mayamaga ka dɔnniya dannen ka fura kɛ mɔgɔ kɔnɔ o kɔrɔ ye dɔnniya t'i la a ye sɛgɛrɛ caman di yan mais n bɛ ka damadɔni de d'i ma i k'a dɔn atulayi don mais n m'a kuntigɛ dɛ n y'a d'i ma yɛrɛ de e yɛrɛ k'a kɛ a bɛ nafa ɲɛ i ye a hinɛ bɛ se ale fana ma a ko kɔɲɔmuso ka ko mana da ko fura k'i cɛ kɔnɔ o kɔrɔ ye ko i ka mayamaga tɛ foyi dɔn a ko i bɛ na ni tulu ye situlu kɔ tɛ foyi kɔ tɛ na ni tulu ye tulu o tulu o y'i diya n'i nana to bisimilahi tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolo bɔra fɛn ɲuman bɔra an kuntigi Muhamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra ne karisa bɔra i bɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ tɔgɔ fɔ ye parce que n'an m'a fɔ k'a walawala wala u bɛna dɔ bɛ t'i jɔ ko ne ayatulayi bɔra n'i y'a fɔ ko ne bɔra dɔrɔn o de ye ne ye a fɔ ko i yɛrɛ bɔra fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko ala ne ko akira n'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ fɛn bɛɛ fɛn jumɛn bɛ i n'a fɔ tile ni tile bɔra dɔrɔn hali an ye ka lumière min mɛnɛ tilefɛla de tɛ n'o tɛ an tila an bɛna faga o ye fɛn ɲuman dɔ ye kalo o ye fɛn ɲuman ye dolo i b'o kɔrɔ dɔn wa dolo bila kun ye fɛn in na ye kɔrɔ dɔ de b'a la n'i kɛra dolo ye sisan i bɛ taa sɔrɔ faamaba dɔw bɛ yen olu de dɔnnen don waritigiba dɔw bɛ yen olu de dɔnnen don olu bɛ kɛ kalo ye olu bɛ kɛ tile ye ko kalo ɲɛ ka di dɛ ko nka ko dolo ɲɛ dumani b'a sago kɛ
hali ni ka fanga t'u ta bɔ hali ni ka jɔyɔrɔ t'u ta bɔ n'i kɛra dolo ye i bɛ taa i b'i tile kɛ o ye dolo ye a fɔ ko mɔgɔ ka dolo bɔra adamaden caman m'a faamu dolo y'i ka sanga de i y'a faamu dolo o de y'i ka sanga ye dɔw b'a fɔ karisa bɛ dolo dɔn dolo diɲɛlatigɛ yɛrɛ de ye dolo ye wala diɲɛlatigɛ yɛrɛ adamaden dolo de mais Moriw y'a a jate k'a kɛ min ye n b'i buruju gosi dolo 12 dolo 13 an tɛmɛna ninnu kan koyi ɛri ye ɛri 24 ye ɛri 24 kɔnɔ 24 heures nka ɛri 12 kɔnɔ garisɛgɛ bɛ jigin ɛri minnu na Atulaye b'a bɛɛ dɔn bilahi talahi a lamɛn garisɛgɛ bɛ jigin ɛri 12 kɔnɔ min na ne b'o dɔn sɔgɔma dimanche o dimanche 6 heures ye hakili to a la 6 heures lundi 8 heures 8 heures mardi tarata 10 heures mercredi 14 heures jeudi 16 heures vendredi 18 heures samedi 20 heures n'a ka di ye ni mɔgɔ ye fura di ma ko ka bɛn nin ma n'a ma jaabi sɔrɔ a la i ka Atulaye wele ko Atulaye wallahi ye min fɔ tiɲɛ n'i y'a ye ko n bɛ to ka n da di ninnu kan mɔgɔ dɔw de bɛ jamana dɔw la minnu bɛ ne suit kosɛbɛ kamana n'i ye nin fɛn ninnu fɔ kunnasiri bɛ t'u la u bɛ tubabu baara la est-ce que u bɛ na nin heure ninnu bɛɛ sɔrɔ wa o de la tuma dɔw la ne b'a fɔ u k'u ka nasini bila u kun n'a heure sera dɔrɔn a mɔgɔ i bolo la i k'a mun nin y'o ye nin y'o ye Atulaye ne bɛ komi dɔw bɛ n wele ko Atulaye i bɛ dolo dɔn ne b'a fɔ a ye ko ne tɛ dolo dɔn parce que aw bɛ ka dolo ko jate min ye wala u bɛ k'o de jate o ye quoi n'o tɛ n ko dolo ye waati ko de ye Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko waduha dolo don bilahi Atulaye de filɛ k'a fɔ ye waduha ne ye Ala mina saraha Ala min y'a dɔnni di ne ma a dɔnni dɛ a bɛ daminɛ waduha de la Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko wal asr dolo don o ma mais a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko n'a fɔra ko dolo ko fɛn dɔ de don ɲɛ b'a a minɛ o tɛ kuma de don ka adamaden ka kuma jateminɛ i ka waati jateminɛ i ka waati jateminɛ bilahi n'i ka waati dɔn b'a ye i bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a b'i bɔ a la wala ne b'o de d'u ma nin ye a y'a faamu wa wala an ka segin an kɔ dɔɔni an ka segin an kɔ dɔɔni n ko mɔgɔ dɔw an bɛ kilisi de la a ko nin ye kilisi dɔ ye n'i ye nin kɛ ni denmuso bɛna taa cɛla la m'a fɔ tanba bɔrɛjan olu to yen karamɔgɔkɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye u bɛ ka min fɔ jinɛko la n galenna kuranɛ na Atulaye filɛ k'a fɔ kuranɛ de filɛ nin jinɛko ye tiɲɛ ye nka i ɲɛ bɛ ko minnu na Bamakɔ yan o ba kelen bɛ o bɛɛ ye nangarabaya o ni jinɛ tɛ kelen bilahi jinɛ ye hakika yɛrɛ yɛrɛ ye mais n ɲɛ bɛ min na yan ka npogotigininw bila dɔn na ka kamalenba nandangolo dɔw bila so kɔnɔ olu ka taa jinɛya ko la k'u ka jinɛ jɛrɛw fɛ ani jinɛ bɛ ne bolo kelen tɛ jinɛ ko ye hakika ye mais Atulaye bɛna dalilu d'i ma a lamɛn ne k'a kɛ kilisi dɔ filɛ n ye kuma in fɔ an ka faamaba dɔ ye n wele ko Atulaye olu ye jikɔnɛtu mɔgɔ ninnu yɔrɔ maliyɛn fɛ n'i ye tubabukalan kɛ e yɛrɛ ɲɛ yɛlɛla ka tɛmɛ hakɛ ka sɔrɔ o yɛrɛ ɲɔgɔnna ɲɛ gerenin tɛ olu bɛ ka na anw ta ɲɛɲini ka taa de hali an ka bɔgɔdaga kolo tubabu bɛna a bɛɛ ta ka taa a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko k'u bɛ taa détester ko k'a ko ɲɛɲini aw bɛ mun ɲɛɲini cɛkɔrɔba ninnu ye kilisi min fɔ a la kɔlɔnba dɔ dayɛlɛ anw fɛ yen kɔlɔnba a yiri dɔw tun bɛ yen a bɛ se mètre 9 ma yiri tubabu taara n'a bɛɛ ye a bilahi a yiri foyi t'anw fɛ yen bilen mais i b'a dɔn an ka mɔgɔw y'u sigi k'a bɛɛ filɛ ko nafa t'a la a yiriw tigɛra ni kan min ye tubabu ninnu bɛna a bɛɛ dɔn réunion minnu kɛra a yiriw kɔrɔ u bɛna a bɛɛ dɔn kuma minnu fɔra u b'a bɛɛ dɔn an ta kɔlɔnba jiri bɛɛ ye i y'a faamu ne mamuso bɛ balo la waati min na n'a y'a ka kilisi fɔ a y'a ka kilisi fɔ tulu la sisan n'a ye denw salo a ka so cɛmancɛ jiri dɔ bɛ yen a b'a mɔ o la o yiri tun bɛ yen don dɔ la dɔ nana baro k'a fɛ o k'a ma ko yala ko nin yiri in de sɔrɔ wa a y'o ɲininka ko yala ko aw mun kɛ nin na a ko walahi mansinw bɛ yen n'i y'a dan nin yiri in na i ye kilisi o kilisi fɔ a b'a bɛɛ yira a b'a bɛɛ yira mɔgɔ adamaden i bɛ mɔgɔ faa sisan n'u y'i kolo jala sɔrɔ kaburu kɔnɔ maa min y'a fa o b'a dɔn hali sisan
me to mi ato ma mi afa odono mo ba yira ko ntido o mo fe ko no ko nungera ko ala ya do te ala ya die dama ko nganza buke kafiri atala islam ya tala ni mi ko mi nyi ni bo nye soro ni enyumange ibita sara yive de yande ni ejumange ibita sara yive wa doni odi doni ti abe ka papier mun ndai numoru aibo wallahi abe ka papier mun ndai doni ko te ambe ko ngaso ko na pa mo ke bolo he bara wutu jumula ife ka fa jumula ataka boy jumula ko tere adoni du ani famiya ala kan be sawa ako wori ko fe o kilisi do fleni ibi fe ka che ga muso tay ka muso ka che tay ki ga patron ki tay ki yere ki ga patron tay kira muhammadu nyena foiti ni ye kira ibi nyina fembe ba fo tu bismillah an kundigi muhammadu kera saga jigi kavi ni saga jigi kavi ma dugo saga kulu cera ne ayatule kana dugo cew cera ngana dugo muso cera ne ko ala ne ko akira ibin no ne ni fo mi ga do abiya do ne nyina ka pese ka ma kira ga saga yo ne ko nge ala bakana madu ala dugo ko ni kira ci dave bem mo me ite bamana nga ngoro do mina fi ngo saga do ne do ni muye die kono o je ngo saw ni jema chama jo ka fi man kilim la bi jumenye ngo ni adama de bejo be bi ke sakadi saka jema di me ni ala kira kirim la adama de be chere bi nyina be ko kilisi koroni bamana mi kilisi mo vota fo kunve ko do mbawde do o do ko so bamana ngani kilisi kilinte ambe bitle ka bamana nga fo ni afa on se ko ko ma ko bamana nga ambe bitle ka fo me ani rumi tla ka sonyo ko karsa be kilisi do ka teme karsa ka ko kore karsa be ko do ka teme karsa ka kilisi di kadima tu bismillah an gundigi muhammadu kera saga jigi kavi ni saga jigi kavi ma dogo saga kulu cera ni karisa ni kana dogo wari yere to wili ni kana dogo cew cera ngana dogo muso cera ni ko ala ni ko akira ha mamadu sida ngoni youtube mo ko ni tiktok facebook mo ko e ko luta tina bansoni soni mina mo ko ta sisa o ganyi ngali ke anga soraka do afa jeleba ko ko anga do kudu ko ka sika ka war basi akai folo o flato ngo duma o flato ngo di folo ni siranga be fodro do bongono do ba ko kana folo ti basigi me am yoron do fola che kalosara ega kalosara watan shegi ha ega de maya maduru ma woro e fa be ba be ko warga basi maga chakko ni problem cara warma basi ki madida me do tabi o to yede olugo wari yere soro na kalo sa ka soro ye juruta atule bina dalu dawma ima ko bala chugo atule mina dalu dima yiri do bi ba fa ma ko shi de o furai si bolo jala ba kare ka susu kama ke nanjori ka am ko chama ngala ende ko be boada billahi ta ke tege wushu ma te tuma ko rode min bala oyo doy ngono eta la ki ga warti basige men dalu di ma o qur'ane ake na so de masojo sanwara nyama ba so e teren sa kwani Allahu akbar odi ya fama ka wari faranyonga abike kana pande bismillahir rahmanir rahim sura nuba fama suratul fatiha iba sebe shen binani ani shen kile bon do bitu ka fu nyini ngan yorena watulai ko bon on de sebe ni yorola o mse ka kalawa aywa ni ka dana ya mse ka kala iba ke na ka be sura ko ada basmala ma ayde ne ko bismillahir sura ni sura fora ka ba doron basmala ko teble ni ko basmala o bismillahir rahmanir rahim mais ni ko bismillahir sura ni ko sura ka ba ko wala dol nadi shen binani kile ya shen binani kile soro e bi chasri kalo kile folo ni o soro iba ko kile tan kile ni o soro iba ko kile mugani kile ni o soro iba ko ako ni saba dola eki yere fle shen kile ko chama dala de mais avec des kalo kile folo kalo kile tan kile nga nda ka lema de nga fuka wala ngande lema ngambe kalo mi nabi jo ambe je mi wala ambe mi ye o kalo nyini ya fam kalo kile tan kile kile mugani kile aywa
tile fɔlɔ ni saba dɔ la n'i ye fatiya bi naani kelen ko ka bɛn a ma karamɔgɔkɛ ne m'a fɔ k'i bɛ kɛ waritigi ye dɛ mais don o don i bɛ ka sara bɛna taa tuma min na den dɔ bɛ bana muso dɔ bɛ bana balima dɔ bɛ bana wari bɛ taa o la o bɛ dabila o ye dalilu dɔ ye ka d'u ma ko jumɛn ko kɔkan k'ale bɛ fɛ ka taa kɔkan ne ye dalilu d'aw ma o mais n bɛ se k'a kan parce que don o don mɔgɔkura b'i lamɛn i m'a ye an bɛ 500 masɔrɔna de la sisan mɔgɔ 500 an bɛ yen sisan ani TikTok ni Facebook YouTube mɔgɔw tɛ kelen sisan n bɛna fɛn dɔ de fɔ aw ye dalilu yɔrɔ man jan mais dalilu bɛ danaya de la masa Solo bilahi k'a minɛ salon Asura tɛmɛnen na ka n'a bila bi la ne hakili b'a la maa 90 ani dɔɔni ne ye min don Libi ani Espagne ne hakili bɛ min na a bɛ mɔgɔ dɔw kamana gan k'a bɛ kɛ cogo di a tila bɛna f'i ye wallahi a dɔw tɛ fitiri wale dɔw donna u ka quarantaine kɔfɛ yɔrɔ n'i donna farajɛ jamana na sa u b'i ta ka t'i bila yɔrɔ dɔ la k'a furakɛ tuma dɔ la i bɛ to association dɔw bolo o quarantaine kɔfɛ dɔw u ka kalo sara fɔlɔ u y'a cɛnɛ ma n ko kana cɛnɛ ma la ci ba ma i ba ka fisa ne ye mais ne y'i dɛmɛ de n'o don ne tun b'a fɔ i ka wari ci man di baara kɛ i y'a faamu mais ne ye fɛn jumɛn f'u ye n ko masa Solo n'i bɛ fɛ a ye nin yɔrɔ in lamɛn mɔridenw aw minnu bɛ yen a ye dalilu ta yan n b'a sɛbɛn k'a d'u ma sa wallahi cɛkɔrɔba minnu bɛ ne kalan na olu tun tɛ Espagne t'a dɔn quoi u b'a fɔ Konowari ayiwa ni Ghana o de tun y'olu ka yɔrɔ jan ye yaya ko a taara fɔ Konowari ya baba u b'a fɔ ten fɔlɔmɔgɔw tun b'a fɔ ten dɛ yɔrɔ an ka maliyɛn cɛkɔrɔba dɔ b'a fɔ ko karisa k'a taara fɔ Konowari parce que o de tun ye yɔrɔ jan ye olu fɛ yen a tila bɛna d'a ma sa a ye n kɔnɔ n b'a sɛbɛn k'a yira o la parce que n'i m'a sɛbɛn bolo ɲɛ ko ka taa an bɛ ɲɛfɛ écran na a ti dɔn voilà e bɛ nin sɛbɛnni dɔn mais Alahu de tu t'a la ta t'a la a ye nin lamɛn a ye nin lajɛ voilà voilà a bɛ ye a ye nin a écran capté ayi e tɛ e k'i ta in to yen n bɛ tila k'a yɛlɛma parce que aw ta ye YouTube mɔgɔw ta a bɛ kale voilà nin ye TikTok mɔgɔw ta ye quoi komi bɛ ɲɛfɛ écran na a y'a capté a ɲɛ bɛ nin point nin yɔrɔ la masa Solo n'i bɛ fɛ ka taga yɔrɔ dɔ la sisan fɛn fila de bɛ taa n'i ye nin na yɔrɔ o y'a ye sisan n b'a expliquer o ye jɛgɛ kɛnɛ jɛgɛ ɲɛnama yɔrɔ u bɛna jɔ an na k'a ka dɔgɔn quoi ni dun nana a tila yɔrɔ la an ye mɔriw de an balo de b'a la i t'i cɛsiri i k'a k'i yɛrɛ ye i bɛ nin sɛbɛn Alahu sɛbɛn ta ka taa bosow nɔfɛ bilahi sɛbɛndennin ta e tɛ fɛ ka taa faransɛya i bɛ faransi sɛbɛn a kɔnɔ k'i yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ k'a datugu ka taa bosow nɔfɛ a sɛbɛnden fitinin k'u ka jɛgɛ kɛnɛ minɛ ka d'i ma jɛgɛ ɲɛnama n'u y'a minɛ ka d'i ma i b'a don jɛgɛ da kɔnɔ a b'a kɔnɔ n'a y'a kunu i bɛ mun fɔ a la i b'a fɔ jɛgɛ ko n bɛ fɛ i ka taa n kɔnɔ faransi bilahi a bila ji la a ka taa ni ni Ala cɛ bɛ taa i bɛ taa n'i ma jɛgɛ sɔrɔ u bɛna fɔ ba t'anw ka dugu la i bɛ dugani minɛ dugani ɲɛnama ne yɛrɛ b'a kɛ ni dugani de ye ka caya mais o la i b'a sɛbɛnden dɔgɔya ka kɛ fitinin i b'i tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ i bɛ fɛ ka taa dugu min na k'o sɛbɛn a kɔnɔ karamɔgɔkɛ n ko dɔnni bɛ yen cɛ dɔ tun bɛ Sɛnɛgali kundanaka don dɔnnibaga tun don ale de ye Senghor sigi fanga na Senghor tun ye chrétien de ye vote kɛra min kɛ karamɔgɔkɛ ko a ma ko ne tɛ vote dɔn ne bɛ Ala de dɔn Senghor ko ko karisa de gagnera vote la a ko ne tɛ karisa dɔn ne tɛ tubabu dɔn ne bɛ Ala de dɔn dugu bɛ jɛ tuma min na tubabu ko cɛ tɛ se k'u ka baara kɛ ko Senghor de bɛ se k'u ka baara kɛ o de ye Senghor kɛ Sɛnɛgali président ye ne tɛ vote la a ma gagné dɛ bilahi Senghor ma gagné mais Ala deli de y'a to Senghor kɛra Sɛnɛgali président ye i y'a faamu wa o cɛ min y'a kɛ nin segere in dɔ tun b'a bolo ne ye nin segere in sɔrɔ Sɛnɛgali de min ye n kalan na o cɛ in tɛ dɛ n k'a fɔ k'a da kan u bɛna fɔ ko yala k'o de ye n kalan na ayi o ka maa kalannen dɔ fana ye ne kalan na a ko karisa min n'i ka baara kɛ i bɛ taa Espagne wari t'i bolo n'i sera i bɛ n ka wari di ka na o waati la n'i sera yen nɔ ka cɛ o ni sisan tɛ kelen sisan ne ta tɛ jɛgɛ ma ka na dɛ n k'o f'i ɲɛna Sego Sidi y'a ta de dira jɛgɛ ma ka na ne ta tɛ di jɛgɛ ma dɛ ne ta bɛna Orange Money walima o serili fɛ Sidi ye mun kɛ a ko bon sisan n'i ye n ka wari sɔrɔ i bɛ n ka wari meleke finibolo la i b'a fili ji la
k'a fɔ jɛgɛw ye k'u kana diya billahi cɛ ye Sidiya ka baara kɛ wari sɔrɔ a y'a min kɛ fininkolo la k'a fili ji la ko jɛgɛw n bɛ fɛ a ka taa nin di Sidiya ma o jɛgɛ nana Senegali yan boso minnu ye jɛgɛ minɛ k'u bɛna Sidiya bonya Sidiya ka jɛgɛ wari bɔra olu kɔnɔ billahi Sidiya ka wari bɔra o jɛgɛ kɔnɔ voilà sisan n'i bɛ fɛ i ka mɔgɔ ka taa a ye visa ko ɲɛɲini a ma sɔrɔ a ye visa tɛ dɛ hali passeport hali carte d'identité dɔw t'a sɔrɔ tellement que siri b'u ka u ka kow tiɲɛnen don i bɛ nin sɛbɛn ka n dugani ɲini n'i ye n dugani sɔrɔ i b'a kɛ sɛbɛnden fitinin a b'a don dɔ kɔnɔ n'a y'a ko dɔw fɔ n dugan ko ne bɛ n'i bila ka taa nin dugu in na i fɛ i ka taa ye i ka taa n kɔnɔ ye tuma dɔ la dɔw bɛna fɔ ko ne bɛ fɛ ka taa de n bɛ fɛ ka taa ta n'i ka mɔgɔ tololen don a sen tɛ ka na i y'a faamu fɔlɔ mɔgɔw b'a dɔn ko dɔnbaa bɛɛ b'a dɔn ala ka burusi kɔnɔ ni dugani taara kasi kalite dɔ kɛ u b'a fɔ k'a bɛ ka kuma dɔ fɔ i b'a fɔ bilahi i bɛ nin kɛ ka mɔgɔw wele a bɛ na mɛ n bɛna kelen f'i ye n'i b'a fɔ n'a fɔ k'a kana sisan dɛ balawu don dɔw bɛna k'u ka minɛ to u b'a fɔ ayiwa duganko an ka karisa cololen don n'a bɛ balo la n bɛ fɛ i ka taa wele ka na a bɛ dugu min na n'i t'o dɔn a fɔ an ka karisa cololen don an t'a yɔrɔ dɔn n'a kɔni bɛ balo la taa wele ka na a bɛ taa tugu a la tile damadɔ a b'a sɔrɔ yen n'i yɛrɛ fɛ ka taa dugu la fana i b'o kelen de fɔ i b'a fɔ a karisa n duganko ne bɛ n'i bila ka taa nin dugu in na masala ne bɛ n'i bila ka taa Abijan i ka taa n kɔnɔ ye e ka n dugani bila bani avion n'a ka teliya bɛɛ avion tɛ kɔnɔ bɔ ayi foyi man teli komi kɔnɔ n'i b'a wele i bɛ nin de ci k'a di dugani ma k'a ka taa wele ka na u bɛna f'i ye ko jɛgɛ ta diɲɛ ji bɛɛ ju bɛɛ kelen na ji bɛɛ dugukolo de tontonnen don ji cɛra n'i y'a bila an ka nin ba ninnu na n'i y'a bila kɔgɔji la a bɛɛ ye kelen n b'a fɔ ma ba ninnu fana b'u wolo ka taa bɔ kɔgɔji de kɔnɔ wa i mana bila diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa i y'a faamu wala n b'o di aw ma a y'a hakili to o la aw ta kun t'o ye yan ka di Facebook mɔgɔw ma Facebook mɔgɔw fana ye nin ye sago ye ye nin ye dɛ filɛ nin voilà Facebook YouTube a y'a lajɛ a b'a capter voilà a b'a capter n'a y'a capter o de ka fisa voilà inshallah sisan an bɛna mɔgɔw ka demande ta sisan an bɛna mɔgɔw ka demande ta hakilila wɛrɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔw fɛ n'an y'a bɛɛ kɛ ko an yɛrɛ b'a bɛɛ fɔ yen a ma nɔgɔ k'a sɔrɔ problème dɔw bɛ dɔw kan olu mago b'o la yɛrɛ an da ma se o ma nka dɔw kama dɔw ka ɲininkali kelen bɛ yen ko cɛya fura o ye Dunbiyalakaw ka ɲininkali ko réseau tɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ko ka dɔ d'u ma n'Ala sɔnna n bɛn'o di inshallah réseau tɛ ka baara kɛ qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas a bɛ siɲɛ 41 sɛbɛn i ka jelikisɛ bila tasuma na k'a bilen k'a ta k'a bila nasi in na n'a sumana i y'a faamu a tigi yɔrɔ a tulo b'a la o n'a sumana i k'i ka denbaya ko a la i bɛna dɔn ko ayatollah ye tiɲɛ f'i ye voilà dɔ ka ɲininkali bɛ bilen an b'olu ta tigɛ sisan an bɛna ninnu ka question jaabi o ka mɔgɔ ka ca o kɔnte o to yen ni forfait banna waati min na don o to yen an ka baara kɛ page foyi t'a la parce que bɛɛ n'i ka réseau sira don quoi TikTok fana tɛ dɔw ka téléphone de la voilà parce que bɛɛ n'i ka faamuya don nin fana filɛ nin ye réseau in kɛmɛ réseau kunda sugu dɔ ye Mali la yan o b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma sɔn k'a sigi u kunna tellement que malangolow cayalen don a kan o b'a sɔrɔ olu concentré bɛ Atulaye kan Facebook ani YouTube kan o la kana tigɛ bɛɛ ka continuer mais an bɛna ninnu kɔni ka ɲininkali ta sisan ni u ye ɲininkali dɔw sɛbɛn i b'a fɔ an ye inshallah YouTube mɔgɔ joli bɛ yen a to yen a fɔ mɔgɔ 9 a to yen n'Ala sɔnna dɔ b'an kɔ salamu alaikum alo ne ba salamu alaikum wa alaikum salam awa an ce wa alaikum salam sokarawo nba tɔɔrɔ si bisimila sa ne
ka fayda dɔ ka su na